Production Jabarani lajɛbagaw ale ni Ondu TV kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An b'a ladɔniya k'a fɔ ko nin ye an ka émission mandi kɛnɛ sigilen n'o ye Mi Fache Une Star ye. Mi Fache Une Star ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso a n'aw balimamuso Labati Dunbiya fɛ. An bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na. Bi an wulila ka se an ka belebele dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dogolen ye jamana in kɔnɔna na. Mali fantan 4 si la o ye musolaka ye nka muso don an bɛɛ n'a ta n'i y'a mɛn ko muso ɲagaleba cɛbakɔrɔ dɔ de b'a kɔ ale n'a furucɛ de b'an bolo bi ta tɛna kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ o de ye jɔn ye o de ye Tɛnɛ Masaran Kuyate an bɛna s'a yɛrɛ ma sisan nɔ a n'a cɛ ma mɔgɔ minnu don u b'u yɛrɛ fɔ an ɲɛna ka ko in tɛna kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ dɛ an b'a fɔ o la ko aw ni ɲankuma. Salamu alaikum rahmatullahi Mali cɛ a n'a muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba monde entier farafinna ni farajɛla an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an na ni wagati in na an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya foli ye o de ye kuma ye. D'accord folikan diyara n ye nka sana an ka se Tɛnɛ Masaran Kuyate ma an b'a se a cɛ yɛrɛ ma ale ye mɔgɔ min a bɛ n'a yɛrɛ fɔ an ɲɛna an b'a fɔ ko Musa i ni ɲankuma. Baasi t'i la kɔni ni an ko ko Musa yɛrɛ ye jɔn ye? Bon Musa kɔni ye alhamdulillah anw ye gɛrɛbu ye ne bɛ nkɔni fɔ muso ye tɛnɛ bɛ dɔnkili da an bɛ dɔɔni dɔɔni ɲɔgɔn bolo ɲɛnamaya yɛrɛ ko bɛ dɔɔni dɔɔni o ye tiɲɛ donc an b'a fana fo naani na o diyara n ye an filɛbaa bɛ fo foli diyara n ye ala k'aw dɛmɛ a ka baara la amina yarabi. Tɛnɛ Masaran Kuyate Tɛnɛ Masaran Kuyate n'an ko Tɛnɛ Masaran Kuyate Tɛnɛ yɛrɛ ye jɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la? I ye o min fɔ n ye o diyara n ye ne de ye Tɛnɛ Masaran ye ka bɔ Kita voilà n ka musokɔrɔba o tun bɛ dɔnkili da cɛkɔrɔba yɛrɛ tun bɛ fɔli kɛ n'o ye Lasinɛ Kuyate ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen na musokɔrɔba fana fatura ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen na bɛɛ tun ye dɔnkilidala ye donc ne kɔni ye jeli ye ka bɔ Kita. D'accord donc Tɛnɛ Masaran Kuyate i ko k'i bɔra jelidu kɔnɔ i parents bɛɛ tun bɛ dɔnkili da fana mais dɔ bɛ bɔ a la o fana tɛ k'a ye mais mun de ye dɔnkili kanu don Tɛnɛ yɛrɛ la ka kɛ dɔnkilidala ye bi? Bon diɲɛlatigɛ kow tɛ dakan baaraw ye wa ɲɛsigi baaraw ye diɲɛ ko bɛɛ ye diɲɛ ko o ko n'i ye mɔgɔ ye k'a kɛ i b'a sɔrɔ a b'i ɲɛsigi la donc ne kɔni dɔnkilida in kɔni a kɛra ne ɲɛsigi de ye bon ala y'a kanu don n fana na a kanu bɛ ne na kojugu parce que a kanu bɛ na cogo di hali ne diminen don n bɛ yɛlɛla o a ka di ne ye donc diɲɛ ko bɛɛ fana ye kanu ye donc ala kɔni y'a kanu don ne na voilà n fana bɛ ka n débrouiller k'a ɲɛɲini halisa. Mais Tɛnɛ bɛ se ka fɔ an ɲɛna i donna musique la san jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Bon i yɛrɛ y'a fɔ cogo min ɲamakaladen kɔni mana wolo musique kɔnɔ i tɛ se ka wagati fɔ o la o. Ah bon? Ah non i wolola k'a sɔrɔ i ba bɛ dɔnkili da i fa bɛ fɔli kɛ donc o y'i wololen a kɔnɔ de o i bangera a kɔnɔ. Ni i ko k'i yɛrɛ ka dɔnkili da a bɛ se ka kɛ san dɔ bɛ na dɔnkili kanu b'i la ka kɔrɔ tiɲɛ don mais i bɛ se ka don a la waati san dɔ de fana kɔnɔ. Bon ɲamakaladen ta t'o ye o fo n'a kɛra i yɛrɛ bɛ se k'i ka carrière solo daminɛ min na n'o tɛ ɲamakaladen kɔni kabi anw tɛ bɛrɛ bɔ kabi fitinin kabi ne san 2 ne bɛ so wele mɔgɔw la a banna u bɛ wari di ne ma yɔrɔ ne tɛ se ka daminɛ heure 1 fɔ mais k'an to kɔni kɔnɔ ka na dɔɔni dɔɔni parce que musokɔrɔba fana ni cɛkɔrɔba olu bolo bɔtɔ a la n kɔrɔw fana y'a daminɛ donc olu fana ye kɔrɔw bolo don a la n kɔrɔmusoba yɛrɛ bɛ yen n'o ye Kiyatu Kuyate ale fana ni a dɔgɔkɛw tun bɛ fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que anw fɛ yen a kɛra i b'a fɔ héritage sugu dɔ de parce que musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba mabɔtɔ olu fana kɔrɔmusow ni kɔrɔkɛw olu fana y'u bolo don a la dɔɔni dɔɔni ne fana mɔna olu senkɔrɔ dɔɔni dɔɔni donc n'u bɛ taa yɔrɔ min na an bɛ jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ yen ne bɛ dɔnkiliw da orchestre kɔrɔla la fo ka na se bi ma. D'accord faamuyaliba sɔrɔla o la mais Tɛnɛ bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara musique kan? Bon ne tɛ baara wɛrɛ foyi kɛ ka fara dɔnkilida in kan baara wɛrɛ bɛ se k'an sɔrɔ dɔnkili in kɔnɔ mais pour le moment ne bɛ dɔnkili de da
n cɛ bɛ fɔli kɛ voilà an bɛ taa sumunkɛyɔrɔw la an bɛ concert kɛ voilà. mais e yɛrɛ ka musique a baselen bɛ genre jumɛn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la? bon ne ka musique genre parce que artiste filɛ yɔrɔ a mélangelen don parce que anw ye ɲamakaladenw ye mais sur le plan international ni bɛ anw ka kuma fɔ ni bɛ dɔnkilidala ka kuma fɔ i t'a fɔ ko jeli i b'a fɔ ko artiste de c'est vrai a ɲagaminen don donc en tant que jeli ni jeliya rôle sera an bɛ jeliya rôle kɛ tel que an bɛ dɔnkiliw da bajuru ni fɛnw da k'an jatigiw fasa da mais sisan fana dɔnkili moderne minnu fana bɛ se ka dɔn fan bɛɛ ka sɔrɔ jeliya tɛ foyi tɛ donc on essaie de mélanger an bɛ k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na min ka di an kanubagaw ye sisan min b'a to kanubaga bɛ caya filɛbaga bɛ caya donc an b'o sira de kan d'accord voilà donc n bɛ k'a bɛɛ mélanger d'accord faamuyali sɔrɔla o la yala tɛnɛ ye kalanjanw kɛ? bon n ye kalan daminɛ kabi premièrement de nana n ye DEF kɛ bon n kɛlen ka DEF kɛ n taara professionnel dɔ la n dan'o kɔni deuxième année la bon kow ɲagamina quoi dɔnkilida jara n kun fɛ dɔrɔn n ye walan sɛbɛ donc musique y'i minɛ kalan na? voilà musique jara n ye dɔrɔn donc n ma courage sɔrɔ kalan tɔ la tuguni d'accord sinon n ye DEF passé dɔɔni kɛra ok Tɛnɛ Masaran Kuyate an ye dɔɔni kɛ kuma la i ka musique dɔ bɛ yen nɔ ko cɛlasigi a ka di an n'an kanubagaw ye i ko o dɔɔni da an ye. Waimalo konyuma do chela sigi konyuma ye kabini umutara chela la domina mogo sebeba ngaumalo konyuma do chela sigi ye togodia ninde muso ni tara chela la kaba asoma ubesewa Sara yelela jonina Sara yelela denina kanita ila Sara mayafe kanitulo jomo kana kanita ila forum nyuma fe kaninyejo mohonyela pantalon donye watie mini jupu donye watie alibaya sirie watie wanemi kolosi demi seina to eketo sakorobadi onakila jaja onakila ebane furuma kafaso kono ferege idunga sabali Waimalo konyuma do chela sigie konyuma ninde muso nintara chela la kaba asoma ubesewa Waimalo konyuma do chela sigie togodia ninde muso nintara chela la kaba asoma ubesewa. Wow, ninjara kufa. Kuma te kɛ bi avec la voix d'or. Nunu ne ka di ne ye sa. Duman dɔrɔn. Mifa production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubagaw an b'a fɔ ye halisa ko nin ye aw ka émission mandi de ye min ye Mifashi Instar ye. Mifashi Instar ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ bi ta turu bɛ jɔn na o de ye Tɛnɛ Masaran Kuyate ye dɔnkili duman tɛ na kɛ anw si negela ye bi a n'a furu cɛ o yɛrɛ o bolo bɛ gɔni kan bi ta in ma nɔgɔ. D'accord Tɛnɛ Masaran nin diyara kosɛbɛ mais musique a hakilina nana cogo di? Bon musique hakilina nana cogoya min na an bɛ famille na i b'a dɔn ne ni n balimaw on a toujours commencé ensemble comme n bangeriw kɔrɔ cogo min na n mɔniw senkɔrɔ ten fana o cogoya de la n b'u hakilinaw ɲini
n'u ko ko n ka min dabila n b'o dabila n'u ko ko n ka min kɛ n b'o de kɛ donc j'ai un grand frère qui s'appelle Papa Kouyaté n b'a fo ya kosɛbɛ kosɛbɛ balimaya foli la K'a Kouyaté ale fana kunkolo ma ɲi donc un jour ale ye clavier kolon dɔ de sa kasi la dɔrɔn ka na a bɛ to k'a bila jazzy la dɔrɔn k'a fɔ ka an tulokɔrɔla tɔɔrɔ du kɔnɔna na donc don dɔ a sigilen tora dɔrɔn a miiri sera a bɛ jazzy na parce que musique bɛ jazzy de kan a bɛ jazzy blues sugu dɔ araga c'est mélangé quoi donc o b'a la dɔrɔn a miiri sera nin ma donc a y'a sɛbɛnni daminɛ dɔɔni dɔɔni donc ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔ ye n'i ye fɛn fɔ ne ɲɛna dɔrɔn directement n b'a capter o fana ye Ala ka sɔn dɔ ye donc a y'a fɔ ne ɲɛna dɔrɔn n fana kan k'a da cogoya min na n y'a da o cogoya la an donna studio la ten donc u ye ɲɔgɔn minɛ ten o cogo la sababu ma dɔgɔ sinon ale yɛrɛ kun tɛ ne ka voilà parce que ale yɛrɛ kun tɛ ne ka musique yɛrɛ musique mana taa cogo o cogo i ye denmisɛnnin i ye mɔgɔkɔrɔba ye i b'i ɲiyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ i b'a lamɛn bɛɛ bɛ se ka dɔnkili in lamɛn wa a tɛ kɔrɔ kuma si kelen a tɛ kɔrɔ dɛ e ma ye n bɔ yɔrɔw la mɔgɔw b'a fɔ ko n k'a jouer musique ka di dɛ bɔ yɔrɔw la mɔgɔw b'a fɔ ko n k'a jouer o yɛrɛ tun ye ne fari faga parce que hali ne bɛ n ka morceaux da topu ni fɛnw na émission caman na u b'a fɔ Masara an bɛ cɛlasigi de fɛ public yɛrɛ bɛ plein ko cɛlasigi de parce que n dɔnna n'o de donc vraiment musique in yɛrɛ a kɛra ne ka porte bonheur ye trop a kɛra sababu ye a ye n lase yɔrɔ caman a ye n lakodɔn ka camanba fara n ka kow kan i y'a faamuya donc vraiment musique in kɔni a kɛra ne ka porte bonheur ye a banna dɛ musique in ka di yɛrɛ de bɛɛ de bɛ musique bɛɛ b'a lamɛn fɛn kɔrɔta tɛ mɔgɔ dɔw tɛ musique fɛ yɛrɛ dɔw tɛ dɔnkilidalaw fɛ yɛrɛ il y a des gens mɔgɔ dɔw ka kɔrɔ an ka cɛkɔrɔbala mɔgɔ ninnu u bɔnmɔsiw ka jan u tɛ jeliko yɛrɛ la mais musique in kama a caman ye ne kanu ka da musique in kɔrɔ a dɔw bɛ wari di ne ma yɛrɛ u b'a fɔ Masara ne tɛ wari di jeli ma dɛ mais i ka nin dɔnkili kelen nin wari in minɛ donc dɔnkili tɛ a kɔrɔ de ko don o bɛɛ y'a nafa dɔ ye o ye tiɲɛ et puis a ye mɔgɔ caman waaju a ye caman bɔ sosigi la ka caman bila a ka furu fɛnɛ donc kow bɛ yen dɛ kow bɛ yen nɔ an ka taa dɔrɔn a kɛra sababu ye ne yɛrɛ furu la a banna parce que mɔgɔw ko laban in na Masara e yɛrɛ bɛ k'i e yɛrɛ ye cɛlasigi da ne ko Masara yɛrɛ a yɛrɛ bɛ furu la hali o ma mɛn dɔrɔn patron yɛrɛ sina tɛ k'i kun bɔ Musa y'i kun bɔ a banna dɛ Musa ni Bala o kuma da di ne yɛrɛ ma a banna d'accord faamuyali sɔrɔla la donc komi an bɔra k'o de fɔ sisan Tɛnɛ Masara ye jeli ye a bɔra jeli du kɔnɔ Tɛnɛ Masara bɛ se ka mun de fɔ anw ɲɛna n'an ko jeliya jeliya yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeliya kɔni jeliya ye tɔn dɔ de don jeliya ye bɛnkan de ye siya de don fana bon ɲamakala kɔni rôle min dira anw ma kurukan foka o kɛra dilanni de ye rôle min dira anw ma Mali en tant que jeli i kan ka dilanni de kɛ i man ka tiɲɛli kɛ ka bila i jatigiw ɲɛ tɔntigiw donc ni ko min bɛ kɛ i ka kɛ fɔlɔ ye ka kɛ bila ɲɛmaa ye ka ci fɔ ka dilanni kɛ quoi ne m'o jeliya kɔni ye dilanni de ye sinon micro bɛɛ dama ka kan o la bɛɛ dama ka kan micro la parce que artistes bɛ yen mun tɛ jeli ye u bɛ dɔnkiliw da mais jeliya o fana ye an yɛrɛ ka ko kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de ye ça fait partie a b'an ka danbe kɔnɔ a bɛ danbe yira a b'a yira ko n t'a dɔn n bɛna ɲɛf'i ye cogo min c'est à dire jeli jɔyɔrɔ yɛrɛ de ka bon ko diɲɛ fɛn foyi tɛ kɛ jeli kɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan surtout Afrique jeli jɔyɔrɔ ka bon parce que hali dɔw bɛ se ka ban ko dɔw ma sisan mais n'i ye jeli bila ka taa deli a b'a fɔ karisa e ka jeliya kama n yɛrɛ fa danbe kama n'i taara fa danbe fɔ a ye dɔrɔn o b'a sɔrɔ a murutira bɛɛ bolo mais ni jeli a tɔgɔla jeli taara ka taa deli a bɛ sɔn donc jɔyɔrɔba de bɛ jeli la i y'a faamuya d'accord voilà ok faamuyali sɔrɔla la o yɔrɔnin na an tɛ dɔwɛrɛ kɔrɔ i bɛ acapella fitinin kɛ jeliya yɛrɛ de kan sisan ko ɲuman kun tɛ kɔlɔnbali ye Masara jeli denni wulila ko bɛ masɔrɔ tori lare la kanu tɛna sala fo marawa
kude kolombali ye sara jeli de ni wilila konyuma kude kolombali ye Mali jeli de ni wilila konyuma kude kolombali ye Afriki jeli de ni neneri ko bɛɛ ma sɔrɔ tɔ di sara n'a kanu tɛna sala fo marawa ko ne wulila jamana kɛla jama tumale jamana kɛla bɛɛ n'i ka waati i sara ko ne wulila jamana kɛla mama jama tumale jamana kɛla bɛɛ n'i ka waati le tɛ wa ni ne wulila jamana kɛla fo n ka kanubagaw ko ɲuman dɔn ni wulila jamana kɛla fo n ka jigi ɲumanu olu minnu sɔnna ka ne sɔn mobili kile la ko n ka yala jeli sara kugubani bantamba jeli juma me kuyate bo jeli lula misiba nono le babi jare me jeli le man sege dumu jeli teneye jeli wo nene bora kita kuru ni budo fo tandu ni kulu nyamaga ni jina maga jina muso fani je tigibe kita kana furu jeli bonda fanana wonjo de balaba en furu ale fene bokolo e nyama kala bona e foma bo jigani werela ane be fala bebe bala jelilu anga nyogo mine bite fosini jeliya de kadi nabi ni masanyu manje jeliya yene la melekeni de musaba sheri melekeni walemi ko be masoroto di masarana kanun tena sala fo marawa o etunya e dia e bana ni koroma bansa baban wow o etunya e dia e bana ni koroma bansa baban ay musa teseka bulovo goni ngata ngo bitay manogo anga tadro abana de donc ni fene jara sa hal ne kunti fi radio jara de ausera d'accord et tene masara namu baraw bara ibitay geleya bala wan nogoya yere fana bala donc ibise ki dado ye geleya munu soro ka bara damne ni sisan cela la ka doni fanya ani nogoya munu soro la kono i y'a fɔ cogo min na baara o baara a bɛɛ n'a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ n'a nɔgɔya bɛ ɲɔgɔn na parce que diɲɛlatigɛ yɛrɛ o de ye o tɛ an ka baara in dɔrɔn i bɛ baara o baara la gɛlɛyaw b'a kɔnɔ nɔgɔyaw b'a kɔnɔ et surtout anw ta in ala dan n'an ka misiki bɔra sisan public b'a répéter an nɔfɛ dɔrɔn i bɛ bɔ n'a ye télé la bi dɔrɔn ou bien clip bɛ bɔ bi dɔrɔn i kanubagaw b'a ta paw mais yana ka se yen ma i b'a sɔrɔ e yɛrɛ i ka recherche kɛ su joli joli i bɛ studio taga ni ka segin na i tɛ sunɔgɔ n'aw taara studio la kuma dɔw depuis 20 heures aw bɛ se ka segin fo 5 heures du matin ou bien 6 heures du matin o bɛɛ y'a sɛgɛn dɔ ye bon a ko ka ca i bɛ ka clipw kɛ i yɛrɛ de bɛ a tagama misɛnninw n'a fɛnw ko ka ca yɛrɛ dɛ mais n'a bɔra ni ala y'a diya i kanubagaw ye fɛn wɛrɛw fana b'o kɔnɔ o yɛrɛ nafaba ye ma fɔlɔ n'a bɔra n'a diyara i kanubagaw ye ne y'a diyara diɲɛ ye diɲɛ mɔgɔ i lakodɔn n'a ye o fana y'a nafa dɔ ye mais o b'a sɔrɔ kɔni e y'i ka sɛgɛnw kɛ parce que foyi tɛ sɔrɔ bi n'i ma sɛgɛn wallahi donc a sɛgɛn n'a gɛlɛya a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na mais ne bɛ ala fo parce que ne surtout an jeliw ta ye ko wɛrɛ ye jatigiw ni ala ye jatigi ɲumanw kalifa i la u bɛ jigiw ta i ye so ni kungo cɛ voilà u b'an wele kɔɲɔw ni denkudiw la a bɛɛ ye misiki bɔli nafa dɔ ye i bɛ wele concert la a bɛɛ ye nafa dɔ ye ala da bonya min bɛ k'i kan kɛnɛma ko dɔw bɛ yen nɔ hali n'olu kan ka gɛlɛya i bolo ala ni i ka baara kama u b'a fɔ ne karisa ne kun tɛ nin tɛ kɛ donc o bɛɛ y'a nafa dɔ voilà d'accord faamuyali sɔrɔlo la
mais denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli sisan aw kɔ parce que i kɛra togo togo i bɛ cɛmancɛ la i bɛ wuli dɔ kɔ wa dɔ yɛrɛ fana bɛ wuli kɔ e bɛ se ka mun de sɔrɔ ka ladilikan na k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli aw kɔ sisan musique la bon an yɛrɛ denmisɛnnin n'a kɛra togo togo dɔ b'i kɔ an yɛrɛ denmisɛnnin donc ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn an ka courage ta halisa an bɛ ka an ka mɔgɔkɔrɔba minnu suit halisa an ka courage ta parce que baara in ani garizɛgɛ fana tɛ kelen ye ani sanga tɛ kelen ye bon ko bɛɛ bonya de ka di ko bɛɛ la i y'a sɔrɔ min b'i ɲɛ e ka to o kɔ hali ni se b'i ye ka tɛmɛ o kan i ka o bonya i k'o karama a yira tuma bɛɛ k'i bɛ i ɲɛfɛmɔgɔ ta de nɔfɛ i bɛ dɔ fɛ ale bolo k'o fara i ta kan hali ni ta ka di n'o ye hali ni ta bɛ lamɛn n'o ye hali ni se b'i ye n'o ye o ta ɲini tuma bɛɛ min b'i ɲɛ ka o ta fara i ta kan n'a ma min fara k'a ta bɔ a la donc ne kɔni bolo baara in bonya dɔrɔn de ka ɲi a la k'i yɛrɛ bonya ka mɔgɔw bonya o y'a to mɔgɔw b'i bonya fɛnɛ donc ne b'o de fɔ n fɛnɛ dɔgɔninw ye comme ne fɛnɛ bɛ ka n kɔrɔw suit cogo o ye tiɲɛ d'accord faamuyaliba sɔrɔla o la art kɔnɔna na yala gɛlɛya t'i ni artiste ɲɔgɔn tɔw cɛ bon ne kɔni hakili t'o la k'a fɔ ko gɛlɛya ayi ne hakili t'o la yɔrɔ ne kɔni t'a bɛɛ yɛlɛ e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama a banna ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ joie de bɛ yen yɛlɛ dɔrɔn a banna dɛ yɛlɛ dɔrɔn ne bɛ joie de fɛ ne tɛ ko wɛrɛ fɛ i y'a faamuya donc o cogoya de don ne kɔni alhamdulilayi d'accord ok o bɛɛ tɛmɛnen kɔ an y'a ye plateau caman kan tɛnɛ masaran bɛ an ka artiste kɔrɔba ninnu ladege bon n'a y'u ladegeli daminɛ i b'a fɔ ayi k'olu yɛrɛ de filɛ nin ye sisan nɔ a ka di anw ye hali n'a kɛra mɔgɔ fila ye ka se k'o ladege an ka plateau in sanfɛ sisan o tun bɛ diya anw ye i n'a fɔ tanti Nayini ale ni Nayini sɛgɛnna dɛ Maguya tɛ numéro 1 Nayini sɛgɛnna ma sɛgɛnna ne kɔrɔmuso ni n ba a kɛra baara ye dɛ ne mana kun bɔ yɔrɔ yɔrɔ ko Nayini mana kun bɔ yɔrɔ yɔrɔ ko n ba mais i bɛ se di bon i b'a dɔn olu fɛnɛ ye fɛn dɔ de ni fɛn ninnu bɛ ala ka di ma o de ye tiɲɛ don fɛn dɔw de don ala de b'a di mɔgɔ ma dɔrɔn i y'a faamuya donc vraiment ne yɛrɛ bɛ ala fo la parce que a kɛra sababu ye ne yɛrɛ n'u bɛɛ ka di Nayini ye ne yɛrɛ kɔrɔmuso ye maa ye n tɛnɛmuso ye Nayini ye n kɔrɔmuso ye maa ye n tɛnɛmuso ye donc hali Amadu ye Mariam ne ka kɔɲɔ tɛmɛnen Mariam ye ne ka minɛn de siri wow o t'a da ye a y'a da ye non ni ye verre don i ɲɛ la a bɛ k'i kɔnɔ ko ka ne ka minɛn Mariam siri jɔlen filɛ a kan ka cadeau mun kɛ n ye k'a minɛn siri k'a cadeau kɛ n ye a banna ala ye papa dɔ bila a la a banna yɔrɔ o ye kanu dan ye o ye kanu ka baara ye fɛn dɔw de don n'a ma min fara kanu kan a tɛ foyi bɔ a la ne kɔni b'a kɛ dɔrɔn par plaisir a bɛ bɛn fana yira a bɛ kelenya yira o ye tiɲɛ ya sinon yɛlɛ bɔnna tɛ saboteli tɛ mais fɛn dɔw de don bɛɛ n'a ka style de don bɛɛ n'a ka style voilà mais min bɛ se min na o fana ka dɔn voilà ne kɔni ta o ye bari ni i y'a daminɛ n'i kun tɛ se mɔgɔw t'a fɔ ko filakɛ ko karisa nin kɛ parce que u b'a dɔn k'i tɛ se a la mais n'i y'a ye a bɛ fɔ ko a ladege i fana y'a kɛ cogo min na a ɲɛna de donc i bɛ tanti Nayini ladege ka tila o la ka tanti Maguya tɛ kɔrɔba fana ladege a fila bɛɛ an t'a da kelen ma d'accord an ka tanti Nayini ta bon an ka kɛ Nayini ye ayiwa kɔkɔkɔ papale bozola mɔgɔ balule tanti koromana wa kɔkɔkɔ papale bozola mɔgɔ balule tanti koromana wa tɛdɛndɛndɛ ne wala loba ma kamele ɲuman ye loba ma ka dɛsɛ k'a kɛ sa o. I kan ka ni woro sara dɛ. Ala Nayini ko k'ale talen Belgique ko ko mais Nayini mais i masara y'i mun de k'ale ko n t'a dɔn n tɛ masara dɔn. A banna. Ala nin bɛɛ bɛ balimaya de diya. Nin bɛɛ b'a diya. Ne yɛrɛ kɔrɔmuso sɛbɛba. A banna. Wallahi an bɛ balimaya diya ɲɔgɔn bolo trop.
k'a Jabate nin yɔrɔ la ma fana k'a Kuyate ntɛnɛmuso ɲumanba Tanti Naini yɛrɛ a yɛrɛ mɔgɔlan ka di mɔgɔya b'a la parce que an tɛmɛna a yɛrɛ ka yɔrɔ fɛ a bɛ ko diya mɔgɔ bolo a y'an ka émission diya an bolo kosɛbɛ yarɔ a banna d'accord mun ka di Tɛnɛ Masara ye kosɛbɛ kosɛbɛ ani fɛn min man di ye min kɔni ka di ne ye o ye bɛn de a banna bɛn de ka di ne ye ne kɔni bɛn de bɛ ne joie awɔ parce que ne yɛrɛ ne ka to ɲagalen dɔrɔn o de ka di ne bɛn de ka di ne kojugu walayi donc an bɛ Ala deli bɛn de la halisa Ala ka bɛn nati an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ Ala ka jisuma kɛ kow kan Ala k'an kanbɛn halisa hali cɛ ni muso n'aw bɛnna de aw ka ko bɛ jidi balimaya la n'aw bɛnna mɔgɔw tɛ se ka don aw cɛ sigiɲɔgɔnya la n'aw bɛnna ni ko y'i sɔrɔ ni sigiɲɔgɔnw ka di yanni balimaw kana i sigiɲɔgɔn de bɛ na donc bɛn de bɛ ko bɛɛ diya n'i y'a mɛn an bɛ bɔ jamana ni jamana ka taa jamana ni jamana wɛrɛ kan n'u bɛ bɛn na i don ka da jamana kɔnɔ hɛrɛ ni baden na donc an bɛ Ala de deli halisa Ala ka jisuma kɛ kow kan Ala k'an ka Mali suma Ala ka Mali ta fanga di Mali ɲɛmɔgɔw ma halisa Ala k'an bɔ dingɛw kɔnɔ voilà bɛnbaliya de kɔni man ne fiyewu bɛnbaliya de man di mais mun ale bɛ ne bɔ réseau de la ne ye réseau bila ne dun ka ɲi réseau de kɔnɔ kuma parce que ko fila bɛ ne la ni ne diminen don ne bɛ kasi ni ne contannen don ne bɛ kasi awa fila bɛ parce que hali ni ye hɛrɛba dɔ kɛ ne sa ne bɛ kasi bon ni kuma dɔ fɛnɛ fɔra ne bɛ kasi yɔrɔ minɛ cogoya kelen dɔ tigi ka ko i minɛ man di o la donc bɛn de ka fisa ni bɛnbaliya ye o ye tiɲɛ ye Ala k'an kanbɛn d'accord Ala k'e yɛrɛ n'i ka équipe kanbɛn amina yarabi o de bɛ baara in jidi ou bien o ye tiɲɛ ye d'accord Tɛnɛ Masara i ka projet ye fɛn jumɛnw ye don n'a nataw la bon projet minnu kɔni bɛ ne bolo olu ye i bɛ baara min na dɔrɔn halisa Ala ka ɲɛtaga d'i ma ka sababu ɲumanw k'i ye a la o de ka fisa sababu de ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye donc ni Ala ye sababu ɲumanw di garizɛgɛ ɲuman bɛ sɔrɔ o de fana kɔnɔ donc ne ni n cɛ kɔni an bɛ baara kan tuma bɛɛ ni miiri jiginna dɔnkiliw la an b'a fɔ ale 2 heures ni 3 heures tuma bɛɛ 4 heures b'an sɔrɔ ale yɛrɛ ɲɛ bɛ Bafuloni ni Ngɔnna ne b'a dada olu caman projet caman de kuntigɛlen b'an bolo ni ne miiri ye min ye dɔrɔn ne b'a kuntigɛ ale bɛ kunbɛn d'a ma an b'a enregistrer k'a bila o si baara de don tagalen ɲɛfɛ ni Ala y'a ɲɛ an bolo voilà parce que mɔgɔ bɛ ko dɔ décider mais ni a cogoya ma sɔrɔ yɔrɔ n'o y'a sɔrɔ e y'a fɔ ka ban i ye kumaba fɔ mais i tɛ kuma adamaden ka ko ye dɔɔni dɔɔni de ni ko min sɔrɔ cogo min dɔrɔn i b'o k'o cogo la voilà ni ko wɛrɛw nana musique in kɔnɔna na a bɛɛ bɛ dépend musique in de la mais projet kɔni b'an bolo parce que an bɛ album kow kan voilà donc n'i ka dɔnkiliw bɔ n'a diyara mɔgɔw ye ni sababu ɲumanw ye ni sababu nana cogo min na Ala y'o ka na san c'est grâce à ne ye clip minnu kɛ kɔsanni min na donc n'i ye baara de kɛ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ an dun bɛ baara kan ni Ala ka diɲɛ an bɛ Ala deli sababu ɲuman de la sa Ala k'o de da Ala ka bara jidi ka Masara ni Musa kɔrɔ ɲɔgɔn bolo amina yarabi n'o kɛra projet caman bɛ réaliser kɔyɔ fo n ka bere nin ta k'a tugu a kɔ Ala k'o kɛ ka firiyaji mɛn san na amina yarabi amina Saran Kuyate aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la duman tɛ ka kɛ machine negela ye la voix d'or an ka taa dɔrɔn olu de ka di anw ye d'accord Tɛnɛ Masara an ka émission bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma mais ladilikan jumɛn de b'e bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka lase maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma ani dugawu min b'i bolo ka ɲɛsin an ka Mali jamana yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na bon o kɔni an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn komi n bɔra k'a fɔ cogo min na c'est vrai n bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Mali Ala ye koba de kɛ Mali ye karamɔgɔba dama-damaw de bɛ yan sengola dama-damaw de bɛ yan Ala ka mɔgɔba dama-damaw de bɔra an ka Mali dugukolo in kan donc Ala k'a ko o yɛrɛ kanu kama n'a ka rasulu kanu kama a ka Mali ɲɛ suma a ka Mali ɲɛ suma voilà parce que ni bɛn de bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ bɛn de kɔnɔ an ka ko to ɲɔgɔn ta la n'an ka dumuni kɛ i b'o ye yan de sinankunya bɛ Mali de kɔnɔ i y'a faamuya buranbonya bɛ Mali de kɔnɔ yan donc ko in bɛɛ bɛ sɔrɔ bɛn de kɔnɔ n b'o o tɔ laban di
cɛkɔrɔba ma d'accord ala k'an kan bɛn k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la amina yarabi donc Musa a tɔ lase ko duwawu min kan ka kɛ an ka jamana ye k'an b'o di e ma amina yarabi ala ka barika don jamana na amina fana jamana in to jafala amina yarabi jamana in bɛ fɛn min ɲini ala k'a k'o ye amina an bɛ sira fɛn min ala k'an kisi o ma amina yarabi ni sago jugu sɔrɔ ala k'an ka yɛrɛ sago ye amina yarabi dalen b'a la jamana in bɛ bɔ n'ala sɔnna jamana in bɛ lomo lama de mais a tɛ bin o ye tiɲɛ parce que barika b'a la an ma sigi ten a ko ma dilan ten donc a bɛ bɔ an bɛ bɔ fana bɛɛ k'i sigi a kan mali bɛ bɔ ni ala ni kira jɛna n'a ye ala k'o kɛ cogoya kɔnɔ sallallahu rasul ala k'o don fara an bɛɛ lajɛlen si kan amina yarabi an k'an sigi k'o kumaw lakali ni ala ni kira jɛna n'a ye amina yarabi donc masara folikan laban jumɛn bɛ aw bolo e ni Musa ka ala se aw kanubagaw ma bon an bɛ min fɔ an kanubagaw ye an kɔni bɛ baara kan jɛgɛ fanga ye ji de artiste kɔni fanga foyi t'i la i kanubagaw kɔ bon n'i ye mɔgɔ kanu fana a bɛ taa ɲɛ cogo min na i b'o ɲɛ de yira a la vraiment an bɛ min ɲini an kanubagaw fɛ sisan ta kanu dala kuma o dabila la sanni b'i ka artiste fɛ a bɛ yɛlɛn cogoya min na i b'i ka u dɛmɛ de don a ma n'an y'an ka fɛnw bila an ka YouTube kan u ka t'u abonné an na ka a view k'a kɔrɔ ka j'aime k'a la o de bɛ kumada di i ka artiste ma o de bɛ artiste sankɔrɔ ta mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ i ka artiste kalama parce que n'i ka artiste sankɔrɔ tara n'anw taara jamanaw kan an bɛ taa n'an ka drapeau in de donc vraiment an bɛ min ɲini an kanubagaw fɛ u k'an dɛmɛ n'u fanga sugu bɛɛ lajɛlen ye u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na donc dɛmɛ de diɲɛ ko bɛɛ dɛmɛ tɛ ban hali sini an bɛ seli ala ye an bɛ dɛmɛ de ɲini ala fɛ tuma bɛɛ donc ala ka an kanu to an kanubagaw la an ɲɛ fara an kɔ kan ka sababu ɲumanw k'an ye amina yarabi k'aw fana bolo mɛn aw ka baara la amina yarabi voilà donc Musa bɛna dɔ fara o yɔrɔ kan folikan b'i bolo ka se aw kanubagaw ma d'accord an bɛ foli belebeleba di aw yɛrɛ ma aw minnu sɔnna k'aw sigi k'an kɔnɔ k'an lamɛn donc foli belebeleba y'aw ta ye yarabi ma ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la halisa sankɔrɔta bɛ Masa Rahamani bolo ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma sijan ni kɛnɛya o bɛ ala bolo ala k'o kalifa an bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ la an b'an ka caméraman yɛrɛ fo kosɛbɛ n'o ye Layi Tarawele bari ko ɲunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn doniba t'a la ɲunbaga ɲuman de b'i la donc an ka foli belebeleba bɛ caméraman yɛrɛ ye kosɛbɛ an bɛ Mifa production baarakɛla jama bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na an b'a fɔ o la ko nin bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na nka sani an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na Masara ka denyɛrɛni kura bɛ yen nɔ a bɛ n'o dɔɔni da an n'an kanubagaw ye o bɛ kɛ ka kɛnɛ kuncɛ a ye fara kuma caman ma ne jarabilen bɛ cɛba min na ko n tɛ fara o la f'i ka dɔ kɔdi de b'o la a ye fara kuma langolo fɔ ma cɛ jarabilen bɛ muso min na ka tɛ fara o la f'i ka dɔ kɔdi de b'o la bɛɛ n'i ka code secret kani jigi nga yelena hancheba inko mbali malu bebe kumala nesigi nyol be diminema alinteri lu be fununema kome munyini cheba inko olumunu me kuma mugula olumanye don karatengo neritengo wane deba code secret don ika kodite ne ta la marché ne fana ka kodite ta la marché mogo jarabile no code pimbila imana da yere la chogo kika kodi do ne ta place la ne mimba don wane de va débloquer a débloquer ne de va débloquer Adam Kuvino
a kɔni bɛ ne de bolo o océan kɔnɔ e ko cogo di boucler Adam Mifa production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondu TV kanubagaw ko ni bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na an tun bɛ jɔne fɛ o de ye Tɛnɛ Masaran Kuyate an b'a fɔ an kanubagaw ye halisa a kana ɲina ka abonné an ka chaîne na n'o ye Mifa production ye ani aw kana ɲina commentaire ani j'aime kɔ défaut min b'aw na aw de bɛ se k'a ɲɛfɔ anw ɲɛna donc an b'a fɔ o la ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ